filɛbagaw ni an lamɛnbaga cɛw ani musow denmisɛn ani maabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi su in na i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an bɛna don terrain kɔnɔ cogo di an bɛna na terrain kow ɲɛfɔ aw ɲɛna su in na terrain bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔni ale fana ye bolifɛn ye bolifɛn min ni a ma ka di kosɛbɛ kuma tɛ fala ye ninnu ka région maaw ye n'o ye kayikaw ye su in na yaasa ka se ka ɲɛfɔli ka aw ɲɛna o la sa an ye Burama Kulubali ale wele ale ye section syndicale INTM min bɛ terrain ko hukumu kɔnɔna na olu ka secrétaire général ye ale ye nka yanni an ni Kulubalikɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni misɛnnin minnu bɛ yen an b'olu bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ bi dugu kibaruya tun ye min ye o ye panneau solaire ale baaraw daminɛli ɲɛnɛkɔrɔkaw fɛ yen Sanakɔrɔba commune kɔnɔna na dugu 27 cɛ n'a muso ka fara Bamakɔkaw ka ale ni fanga ɲɛmaa u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen panneau mun kan ka dilan sa taari 300 min ye panneau yɛrɛ fanga ye o bɛ bɛn 200 mégas ma sefa wari miliyari 120 o de bɛna don a la kalo 12 baara kan ka kɛ nka kabini kalo 4 u y'a jira k'a fɔ ko taji min ye kuran fɔlɔw ye olu bɛ se ka di furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi ye ale tun b'a ko kɛnɛ kan a ko k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin maliyɛnw ma olu minnu ye muɲu kɛ ka sabali kɛ ko wa ko halisa k'a bɔ o ɲiniw fɛ ko foyi tɛ yen Mali bɛ se ka min fisaya jamanadenw ma nin waati in kɔnɔna na kuma tɛ kuranko ko nin min filɛ senna nin ye ko nin ye ko daminɛ ye Sanakɔrɔba ta ye ko ye ko daminɛ ye n'Ala sɔnna a ma n'o bɔra yen k'an ka taa Safokaw fɛ nin kalo in tile 28 juin kalo o tile fɔlɔ u bɛ taa Cagadugukaw fɛ yen ale de taw kan ka dilan ni Émirats Arabes maaw ye Safota chinois de kan ka o baara kɛ Sanakɔrɔba ta o bɛ Irisilakaw olu bolo baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sa n'o ye retraités ye olu tun bɛ premier ministre fɛ yen laɲini tun ye kelen ye u ka ko minnu bɛ yen bi n'olu balalen don olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min Tour du Mali e ko a maaw ma segin ka na Bamako sabula ko lakanabaliya o y'a to u tɛ se ka taa Kucala fɛ fiyewu sira k'ale sécuriser u ma se ka sɔrɔ hali sisan yɛrɛ e ko u tɛ Bamako donda la de u ma se ka dugu kɔnɔna sɔrɔ fɔlɔ escorte ko o bɛ u la Tour maaw an bɛ se ka fɔ jamana 7 o de nana Benin b'a la Mali b'a la Burkina b'a la Côte d'Ivoire b'a la Niger Maroc ale ni Benin olu de kɔni bɛ nin ko in kɛnɛ kan sa an b'a fɔ sa ko bita boli ka bɔ Kumantu ka bɔ Fatrela ka taa Kumantu kilomètre 90 a yira k'a fɔ ko o boli kɔnɔna na Mali ye se sɔrɔ n'o ye Cɛmɔgɔ Jalo ye filanan o fɔra kɛra Musa Jalo ye min ye Marokokaw ye olu ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ o la Kayikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ ko sigi kɔni ale na se ka ye ŋanaw ka kɛnɛ ka don nataw kɔnɔna na sabula o y'a jira k'a fɔ ko Sadi Basi Kulubali kɔnɔna na nin kalo in tile 23 o tun ye kunun ye min ye sigi ye ale kɔni de bɛna Kayi ligi jɔyɔrɔ fa tournoi de monté la ale ye se sɔrɔ 7-1 7-0 ale ni Kitakaw olu ka jariya de tun bɛ ɲɔgɔn na sigi ko nin kɔni y'a labɛnnen sa yaasa ka na monté la monté min b'a to a bɛ se ka na Wolomasiri Tabaw ka chef d'état-major n'o ye Baro kɛlɛtigi ye ale ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin kalo in tile 21 ka taa bila tile 23 la Wolomasiri Tabaw n'o ye armée ye olu ka munumunu salo dɔ sen fɛ Sirawomakaw fɛ yen n'o o kilomètre 25 b'a ni Ɲɔnɔ cɛ ka taa Kɛɲɛkan fɛ Ɲɔnɔ min bɛ Segu mara la u y'a jira ko wulikajɔ sen fɛ Ninjugawale ni Bamancɛwale kabaw kɔni ka dagayɔrɔ caman bɛ u y'olu da walo ka caman bɔnɛ o nin na Wolomasiri Tabaw y'a jira k'a fɔ k'u sera ka pick-up kelen minɛ u la moto 3 mitrailleuse n'o o ye 12-7 ye o kelen u ka chargeur 3 o bɛ a la ko maramafɛn caman fana bɛ yen n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye ko olu caman fana tiɲɛ k'u to u nɔw la ye armée a ko k'a b'a da dugudenw tulo kan u ka wulikajɔ maaw ɲinini n'o ye Ninjugawale ni Bamancɛwale kɛbaw ye ka t'u ɲini u dagayɔrɔw la ko o bɛ to senna yaasa dugudenw n'u bolominɛw bɛ se ka kisi cogo min chef d'état-major ko n'an farala ɲɔgɔn kan ko min ye se ko o bɛ sɔrɔ Burkina Faso Mali ale ni Niger ko olu filɛ ka bɔnɛ kura bɔ nin ye a bɛ fɔ min ma sa ko confédération des états du Sahel k'u bɛna na o sigi
mais kalo tile 17 tɛmɛnen ɲamekaw fɛ ko baara min kɛra a bɛ ka farafina jamana caman ɲɛbɔ a fɛ o de la wɔlɔfɔw fɛ sa olu ka fasodenw ka tɔnjɛkulu ko Senegali ɲɛmɔgɔw k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka don AES la cogo min sini jɛrɛ kan ka kɛ wɔlɔfɔw yɛrɛ fɛ yen yaasa ka se ka o kuma dangɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen tulo kan u bɛ na fɔ min ye Tchadikaw ye olu ka lasigiden bɛ Chine n'o ye Alina ye ale welela ka na k'a kana kɛ premier ministre ye jamanakuntigi kura n'o o ye Idriss Déby denkɛ ye a ko ko a na ale ka premier ministre ye a ka fanga ta o baaraw mana kɛ ka ban pewu Côte d'Ivoire tɛmɛnen kɔfɛ RD Congo ni Mozambique ni Botswana ni Mauritanie ale fana ye Ukraine ambassade dayɛlɛ a ka dugu kɔnɔna na n'o ye Mauritanie yɛrɛ kɔnɔna ye u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ kuma caman kɛ nin ko in na u tɛna na commentaire k'a la nin waati in na fɔlɔ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ko a balilen don nin waati in na a ka kibaruya di a yɛrɛ ka kiiri kan ko sabula k'u y'a ye k'a fɔ ale kɔni nɔfɛmaaw ka ca bɔlɔlɔ kan kosɛbɛ a bɛ kibaruya minnu di o kibaruyaw bɛ sɔn ka na ni cɔrɔli ye sabula maa minnu ni olu bɛ ɲɔgɔn na ko a fɔr'olu fana ɲɛna k'olu kɔni ka nin ko in bɛɛ lajɛlen nɛmɛ nin waati in na kuma la kumabaw olu ye nin ye su in na k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Burama Kulibali ye ale y'an ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ Kulibali ni su e nana an ka wele jaabi su in na a diyara n ye an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn an b'a dɔn k'a fɔ baara ka ca min ye terrain ye an famana kulekan ma an famana ka terrainbolilaw ka kuma mɛn bi ye suyɛnko kumaw ni fɛnw an famana nin bɛɛ ma terrain yɛrɛ kɔnɔna na ko minnu bɛ kɛ ye an famana nin ma aw syndicat 3 minnu bɛ a kɔnɔna na n'o ye INTM CSTM ni CDTM ye aw fana bɛɛ kɛlen don ka aw da de hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na terrain tɛ ka boli kabi novembre tɛ wa mun nana n'o o ye d'accord Kasimi an bɛ an filɛli jɛkulu ani a lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que n'i ko terrain ko jamana ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka syndicat ɲɛmɔgɔw ma notamment n'o ye INTM ye an bɛ de passage an bɛ camarade Yakuba Katile féliciter bɔra élection na sisan ka mandat kurakuraya la ani mɔgɔ fɛn fɛn ye ɲɔgɔn sɔrɔ a ka tɔn kɔnɔna na ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka militants ma militants mun n'olu b'an kɔ su u b'an kɔ tile exactement depuis le 24 novembre an ye kasara dɔ sɔrɔ jamu ni ma ɲɛna cɛ o kɛra sababu ye ka terrain fɛngɛ jɔ wagati kunkurunin kɔnɔna na an tun bɛ o baara ninnu bɛɛ sen na ka o baaraw kɛ ka se ka a wuli kura ye donc a gɛlɛya min kɛra o cɛni barika bonyana wa ou bien a ko bɛ cogo di nin waati in na gɛlɛya mun kɛra an bɛ se k'a fɔ a cɛni barika bonyana parce que a cɛni barika bonyana baarakɛminɛnw kan mais an bɛ Ala tanu mɔgɔ n'i ma to a la et puis hali jogiliba fana ma k'a la o bɛɛ ye Ala tanu ye parce que an nana don déraillement dɔ kɔnɔna na le 24 déraillement na machine kelen binna donc machine binna comme baaraw teliyala ni ye baaraw sɛbɛkɔrɔ teliya machine ben ana an ka fɛɛrɛw tigɛ ka machine wuli parce que an ka giriw ni fɛnw b'an bolo an yɛrɛ ka propre moyen b'an bolo an bɛ se ka fɛn assurer cogo min an ye machine wuli rapidement kana ni machine atelier la ka machine baara bi alhamdulillah machine baara bɛɛ bannen don anuna terrain do ka boli Kulibali bon terrain mɔgɔ tɛ ka taa terrain na sinon hali ne ni e bɛ émission kɛ fɛngɛ la kunu ni mun bɛ araye dafɛ dugu la u ye machine dɔ segitɔ la ye ka bɔ baara dɔ la an bɛ taa ka segin dɔw kɛ an bɛ baara misɛnnin dɔw kɛla nɛgɛsira kan araye kan donc o fɛn ninnu bɛɛ nana finaliser wagati min an bɛ tali daminɛ quoi sinon hali kunu terrain dɔ bolila mais o ye terrain de service ye quoi olu tɛ maa ta quoi an bɛ fɛ maa ta ɲini ka wuli mun de bɛ k'o kɛ n'o tɛ ka se ka wuli bon musaka caman dira ma nin waati laban in na dɛ a miliyari dara o de ka bon dɛ kasi musaka ko ye a damana fɛn wɛrɛ tɛ se que musaka ko tɛ volonté dama bɛ an bɔ nka n'i y'a tu sais que n'i y'a ye hali an bɛ engagement ni fɛngɛ min na de passage c'est de saluer la volonté des autorités politiques quoi tu sais que terrain ko musaka ko hali ni musaka banna ni volonté tɛ peut-être que ça ne va pas a tɛ bɔ a nɔ na mais ni volonté bɛ yen hali ni musaka fitinin nana a bɛ se ka dɔ kɛ je pense que cette volonté politique n'o bɛ autorité politique la nous voulons que Ala k'an dɛmɛ o ka se ka to sen na
donc baarakɛlaw fana b'u ka magwan kɛ pour que fɛnw ka se ka bɔ a nɔ la donc fɛn kun ye baaramisɛnnin dɔw kun bɛ comme vous le savez an bɛ baara in daminɛ wagati min a kɛra san 5 baara jɔlen kɔfɛ parce que an jɔla le 18 mai 2018 circulation jɔla pewu et an ye reprise kɛ le 9 juin 2023 donc san 5 arayi bilalen bɛ yen baara tɛ ka k'a la fɛn tɛ ka k'a la donc n'i y'a daminɛ forcément i bɛ taa bite gɛlɛya dɔw kan et puis machine min don n'an ye baara daminɛ na a tɛ n'a fɔ an ye machine kuraw san ka baara daminɛ n'a ye an ye machine kɔrɔ ninnu de labɛn ka baara daminɛ n'u ye donc labɛn bɛɛ tɛ se ka sabati yɔrɔnin kelen donc ala nana kɛ bon et puis derrière c'est quand même un phénomène mun bɛ chemin de fer ni fɛnkɛ la donc c'est un phénomène qui est là c'est-à-dire même les réseaux les plus modernisés ils peuvent être bités à des trucs ni mɔgɔ min bɛ télé lajɛ i bɛ se ka derrière même les réseaux les plus modernisés souvent u kan bon n'a sera hali ni terrain yɛrɛ ka ɲi a ɲɛ yɛrɛ ma fana kuma dɔ a bɛ hali ni terrain ka ɲi a ɲɛ ma le derrière c'est un phénomène qui est là c'est un phénomène alalatigɛw don a kasaraw bɛ se ka na fɛnkɛ la donc mais anw ta kɛla fɛn mais ni moyen man ca c'est-à-dire nous n'avons que des locomotives qui circulent donc bon dɔwɛrɛ san ni non tout à fait c'est-à-dire ni fɛrɛ bɛɛ tigɛla u fɛ c'est-à-dire an ye tu sais que nous sommes syndicats mais également nous regardons l'évolution de l'environnement c'est-à-dire min kɛra il faut être à mesure de dire que a tiɲɛna ninnu u ye nin kɛ parce que d'abord ni hakili bɛ fɛn histoire là il n'avait pas commencé à reprendre les chemins de fer avec ces anciennes locomotives réparées. L'objectif c'était de retrouver des nouvelles locomotives. Donc wagati dɔ la il y a option location vente nana fɛnkɛ kɛ donc mais fɛn nana fɛnkɛ kɛ parce que vous savez que machine ko ye fɛn dɔ ye terrain ko la a t'i n'a fɔ ko n bɛ se ka machine dɔ ye ko a dilanlen min sɔrɔ sugu la n bɛ se ka taa machine dɔ san dɔ bɛ ka boli ni réseau kɔnɔna na t'o tɛ non supermarché fɛnkɛ tɛ tu vas voir que a caractéristique il faut que machine ka e ka réseau caractéristique bɛɛ ka répondre de ça donc et puis ne ko k'e b'a dilan Kulubali parce que ne tun bolo n k'aw bannen don ka taa a san yɛrɛ de n k'a bɛ sugu la a caman de bɛ yen n'a wulila dɔrɔn a bɛ taa san komi an bɛ taa tagala gomme ni fɛnw san cogo min na ka na n'a ye i n'a fɔ mobili tɔw pièces ko bɛ cogo min na non ce n'est pas ça a machine ko tɛ ten a pièce ko fana tɛ ten a tɛ i n'a fɔ supermarché produit don c'est-à-dire vous savez d'abord contrainte ba mun bɛ réseau fɛnkɛ kan c'est une contrainte qui est même universelle une contrainte qui est universelle vous savez que an ka arayi métrique de c'est-à-dire or les gens sont en train d'évoluer vers les écartements standards ça veut dire o arayi fiyɛ ka bon i b'a ye arayi métrique c'est-à-dire arayi kɔnɔna fiyɛ ye 1 mètre ye donc arayi tɔ ninnu i b'a sɔrɔ o fiyɛ ka bon 1 mètre ye o t'a 1 mètre voilà donc les gens sont évolués vers ces écartements standards donc ça veut dire que anw daw ma falen machine kura mun bɛ ka bɔ sisan i b'a sɔrɔ machine caman ye écartement standard ye donc n'i ko k'i bɛ taa an ka machine typique ka se ka taa pièce sɔrɔ typiquement il va falloir f'i ka commande spéciale kɛ pour avoir ces pièces ou bien k'a fɔ k'i b'an ka machine ɲɔgɔn sɔrɔ ka na n'an ka réseau la f'i ka ɲini usines fɛ a dilanbagaw fɛ u ka machine dilan i kelen tɔgɔ la ka na fɛnkɛ la or souvent avec ces réseaux métriques la question qui se pose est-ce que usine bɛ se ka fonctionner a bɛ se ka dayɛlɛ e kelen ka machine damadɔni fɛnkɛ la tu vas trouver que réseau kelen bɛ taa commande min fɛnkɛ kɛ a hakɛ man ca k'a bɛ se ka permettre ka machine fɛnkɛ kɛ donc finalement les gens sont obligés de passer par des pièces an b'a fɔ ma e-tech c'est-à-dire i bɛ taa sɔrɔ pièce seconde main an b'a fɔ pièce dɔ de la ka fɛnkɛ o bɛ a sɛbɛn baara encore ka tila ka a fiɲɛ fɛnkɛ pour que an ka se ka o sɔrɔ donc ça veut dire que a pièce yɛrɛ sɔrɔli hali ni n ka wari b'i bolo a machine sɔrɔli a damana parcours de combattant don a tɛ i n'a fɔ ko fɛnkɛ don mais aw kun kan ka location kɛ o munna o ma kɛ location ni fɛnkɛ comme on vous a dit c'est-à-dire ce n'est pas évident k'a fɔ ko machine min bɛ an bolo k'i bɛ taa a machine dɔ jɔlen sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la k'i b'a ta location na ou bien i bɛ taa acheter sinon tentative dɔw kɛla ni hakili b'a la wagati dɔw tɛmɛna an ka experts delila ka taa Abidjan ka taa machine dɔw lajɛ o machine dɔw bɛ an ka opérateur économique a taara fɛnkɛ la a taara Amérique tagaw kɛla fɛnkɛw kɛla ça veut dire effort baw bɛ ka kɛ duguma mais ce qui est sûr gɛlɛya caman de bɛ fɛn in na pour que ka se ka a fɛnw sɔrɔ mais moi je sais que ce qui est sûr avec la volonté qu'on est en train de voir et ça c'est même inévitable les réseaux sont obligés de partir vers vraiment la modernisation des réseaux qui sera beaucoup plus facile o kɛra diyagoya ye chemin de fer quoi non kɔrɔlen ninnu u bɛ baara
sɔnni ka taa se falen a t'i n'a fɔ ko i bɛna kɔrɔlen ninnu fili kɔrɔlenw bɛ an bɛ to baara la o la mais i bɛna ye chemin de fer kura fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ taa fɛnkɛ kɛ sahara ye kura fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ taa da sisan parce que rétéré mɔgɔ tɛna taa arayi métrique da encore kun i bɛ taa sɔrɔ on va évoluer vers les trucs modernes où a pièces sɔrɔli bɛ nɔgɔya a minɛnw sɔrɔli bɛ nɔgɔya o wari ka ca dɛ bon hali ani kɔrɔlen ninnu an bɛ kɔrɔlen mun kan sisan on peut dire que est ce que kɔrɔlen ninnu yɛrɛ tɛ ɲini ka caya ni kuraw ye parce que pour que kɔrɔlen ninnu min ma an bolo u tɛ sɔrɔ mun b'an bolo pour que u ka se ka dilan u bɛ taa dilan i kelen kama donc i b'a ye a coût de production ka gɛlɛn donc finalement a coût d'acquisition e ka yɔrɔ la a bɛ taa gɛlɛya donc mun bɛ tɔw bolo n'olu sɔrɔ ka di i bɛ se ka taa sɔrɔ o dɔw dilanlen bɛ yen o sɔrɔli bɛ nɔgɔya o coût de production bɛ se ka nɔgɔya donc c'est ça un peu le problème des réseaux qui sont avec ne ko aw yɛrɛ minnu ye syndicat saba ye CSTM ni CDTM ni INTM aw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na SOPAFER kɔnɔna na est ce que jɔyɔrɔba b'aw bolo mun b'a to aw bɛ se ka baara kɛ ka baarakɛlaw fana ka jɔyɔrɔ sɔrɔ. Bon, hakili la an bi je parle au nom de l'INTM. Je peux dire que alhamdoulilah jɔyɔrɔba bɛ INTM parce que l'INTM d'abord est en train de pratiquer un syndicalisme de développement. Ni mɔgɔ min ye an ka taabolo ni fɛngɛ jateminɛ. Bon, non, i bɛ tɔn min na c'est-à-dire i bɛ tɔn min na kuma o tɔn kan o de ka nɔgɔ o y'i dɔnyɔrɔ ye i y'a ye wa. I bɛ ka bamananya kɛ n na su in na dɛ. Non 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 o y'i dɔnfɛn ye quoi. Donc an ka optique ni fɛngɛ c'est un syndicalisme de développement an bɛ jamana ka lahala lajɛ souvent syndicaliste tɛ fɛngɛ dɔ ye on fait nous sommes une force de proposition et en même temps une force de contrôle des actions donc en hakili la mais Kulubali i bɛ to ko ɲɛnabɔli la cogo di ka tila k'o contrôler e yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye i bɛ c'est-à-dire anw ye syndicat tɔn ye an b'a lajɛ wagati dɔ an bɛ hakilina ɲuman di mɔgɔw ma a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan anw ɲɛ bɛ nin ko la an hakilila fana ye nin ye an b'o o di décideur ma a y'o fara hakilinata kan décideur bɛ décision min ta anw de b'a exécuter anw ka baarakɛlaw de tugulen ma anw kɔ olu de b'a fɛngɛ kɛ an bɛ an ka tɔndenw fana lakɔlɔsi baara kɛko ɲuman na pour que min décide la fiɲɛ kana taa jɔ fan dɔ fɛ comme vous savez que adamaden ko ye adamaden ko ye a pression bɛɛ ou bien a fɛngɛ bɛɛ a bɛɛ bɛ taa bien baarakɛlaw ni fɛngɛw kan quoi o de y'a to tantôt nous sommes une force de proposition tantôt nous sommes une force de contrôle an bɛ proposition. donc jɔyɔrɔ t'aw bolo a ko ninnu kɔnɔna na pour que ka se ka baara yɛrɛ kɛ a ka se ka ɲɛ i n'a fɔ poste de responsabilité o tɛ mɔgɔ syndicat si bolo a saba si bolo. non jɔyɔrɔ bɛ parce que poste de responsabilité fɛn jumɛn ni ye syndicat ye partenaires sociaux ye an taara INTM na tout ce qui est débat sur les questions ferroviaires. Vous savez qu'il y a même une commission de relance des chemins de fer qui est au niveau du ministère du dialogue social, composée des membres de l'INTM, composée des membres du patronat, composée des membres du cabinet. Oui, il y aura des chemins de fer pour que ça se fasse. Donc, et puis, on y a avant d'être syndicaliste. On y a barakela mouya, on va bolo be a faire barena. Parce que on me se ka fo bi, on me domine machine na bora, banna barabe ka faire que bi. Peut-être que tɔndenw ka cɛsiri ani baarakɛlaw mɔgɔw ka cɛsiri o de ye machine fila in bɔ an bɛ ka baara min fana kɛ bi au niveau de l'exploitation que ça soit dans les gares que ça soit dans les trains vous savez que on a repris dans les travail et ce travail dans des conditions très difficiles et an bɛ ka an jɔyɔrɔ fana fa o la fɛngɛ la parce que an ɲɛ bɛ ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri la o cɛsiri bɛɛ kun bɛ kɛ fɛn jumɛn ye k'i jigi da dɔnniya min bɛ anw baarakɛlaw la an ka se k'an ka expertise bila en jouer pour que k'olu ka cɛsiri fɛngɛ kɛ je pense que jusqu'à preuve contraire an bɛ ka o jɔyɔrɔ fa. ayiwa Kulubali nin diyara ne ye kosɛbɛ parce que ne b'a mɛn kuma caman ko ni syndicat ye jɔyɔrɔ sɔrɔ k'u bɛ ɲinɛ u yɛrɛ kɔ semaine fɛn la ko kuma caman ko n'a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ni mɔgɔ min kɛra chef approuvé an t'a chef piétage ni fɛn ninnu ye k'aw bɛ ɲinɛ tɔw kɔ. Non, attention, bon, je pense que au moins, tu sais que c'est très difficile. Les syndicats d'abord, ce n'est pas une profession, c'est une activité de bénévolat. C'est-à-dire il veut que barakala est pour que quelqu'un syndicat. Donc ni barakala ça veut dire que joro do kanga yila baradala. C'est-à-dire tout ce qui est appelé à travailler dans une entreprise, il veut joro do des fois. Niti joro fa barada konona ça veut dire que il veut que donner barada kan imanga to konona. Donc i ka jɔyɔrɔ fa o tɛ se ka i ɲinɛ i ka action de syndicat kɔ hali ni jɔyɔrɔ b'i bolo kɔnɔna na o tɛ se k'i ɲinɛ syndicat baara kɔ n'o y'i ɲinɛ syndicat baara kɔ bon ça. mais syndicat ne ma min faamuya aw la kuma caman
n'aw ka ca baarakɔrɔ mun na bɛɛ b'i ɲɛsin ka militant ma tɔw ta tɛ ɲɛsira la est ce que o fana cɛ ka ɲi parce que aw bɛ baarakɛla bɛɛ de kɔni kama. non bon ni cadre ɲɛnama bɛ mɔgɔ valable ye tɔw fɛ yen ka se ka baara kɛ n'u fana ye o fana kana na frustrer. ok non ce n'est pas ça. Ce n'est pas que bɛɛ b'i ɲɛsin ka militant ma tu sais que syndicat bɛ baara kɛ sariya fɛngɛ kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ bɛɛ n'i ka politique don n'i ye syndicat fɛngɛ jateminɛ je pense que an ka baaraw taabolo a défininen don code de travail la article L232 nouveau a bɛna f'i ye ko les syndicats ont exclusivement pour objet la défense des intérêts de ces militants et ces intérêts peuvent être matériels moraux économiques et même culturels. Donc n'a a fɔla ça veut dire ci fɔlɔ min dilen no syndicat ma o ye i ka tɔndenw ka intérêt ye donc i ka tɔndenw ka intérêt tout le monde sait que a contrepartie ye fɛn jumɛn ye c'est à dire e ka tɔndenw ka intérêt bɛ sɔrɔ mun kɔnɔ baara kɔnɔna bon ça veut dire que logiquement tu es là tɔndenw ka intérêt pour que ka se ka défendre i bɛ baarada ka intérêt de défendre pour que tɔndenw b'u ka intérêt sɔrɔ qui parle des droits quand même l'interface du droit c'est le devoir donc o b'o fɛngɛ kɛ mais k'a fɔ ko o b'a kɛ ko e bɛ intérêt min ɲini ko tɔnden wɛrɛ bɛ yen k'i b'a fɔ ni intérêt nana non nin den ka tɔn na k'o tɛ sɔrɔ a la non je pense que a bɛɛ de bɛ fɛngɛ ni intérêt min nana c'est pour tout le monde vous allez voir ça c'est la kɛlɛ ye kelen ye mais a bɛ se ka fɔ dɔ b'a fɔ ne bɛ nin taasira la ne bɛ nin taasira la c'est comme si ça c'est la philosophie de l'INTM vous avez vu INTM bɛ taa combat fɛn fɛn engagé très généralement n'a nafa fɛngɛ la bɛɛ b'a nafa sɔrɔ bon hali ni dɔ ma don kɛlɛ kɔnɔna na an tɛna nafa bon e ma don kɛlɛ kɔnɔna nafa nana e t'a la non. ayiwa Kulubali o b'a to ne bɛ ɲininkali kɛ aw ka décision d'application de normalisation ye mun y'a bali. normalisation. aw ka semaine fɛrɛ la ye décision dɔ tun kan ka ta min b'a fɔ o ma ko application de normalisation n t'a dɔn baarakɛlaw tun kan ka hakɛ sɔrɔ baarakɛla 63 ɲɔgɔn na n t'a dɔn k'o ɲagamina cogo min. Normalisation, peut-être je ne comprends pas la question. C'est-à-dire, baarakɛlaw u kun ka hakɛ dɔ de kun don aw fɛ yen n hakili la aw ka gɛrɛw la fɛn wagati ninnu na est-ce que a dɔw yɛrɛ ma taa retraite la ka ban parce que mɔgɔ 60 ni kɔ de kun don. Je comprends la question. Voilà. De toute façon, c'est une situation qui fait que là, nous on était à l'arrêt. Je pense que la situation débouche de février 2018 si je ne me trompe pas. En février 2018 déjà l'activité était très paralysée. Donc pendant ce temps, je pense qu'il y avait des trucs entre les ministères et l'administration d'antan. C'est-à-dire qu'est-ce qui s'est passé? L'administration d'antan avait fait des propositions comme quoi il y avait un organigramme Kurabo. Donc, et que l'administration, avant que l'organigramme ne soit même validé par les comités paritaires, c'est-à-dire le comité donc, mais au niveau des DBF, c'est-à-dire en le DBF qu'on a en 2018, au comité de pilotage donc mais c'est DBF qu'on a. Donc au comité normalement au organe de Kanga toka fait validé. Donc au tarane organigramme proposition talée. Comité de toute il ne voit pas d'opposition à l'organigramme, mais que DBF fasse énormément attention pour ne pas procéder à une augmentation des salaires pendant cette activité où les ressources ne parviennent pas à couvrir vraiment les charges même de l'entreprise, surtout les charges d'exploitation, parce qu'à Wakati, on était en train de partir vers l'arrêt. Parce que déjà février 2018, on n'avait qu'une machine et demie, l'autre machine avait des problèmes, et logiquement, mais bon, entre-temps, février 2018, là, l'administration DBF a fait une série de nominations. Donc, série de nominations, en son temps, je me rappelle. DBF Dakar Bamako Ferroviaire. Une structure qui était là, entre-temps. Donc, je me rappelle même en son temps, je remercie l'administration passée. On m'avait rapproché pour me proposer d'être chef département exploitation transport. Voilà. Bon, parce que ça c'est mon métier. Ça c'est mon métier. Je suis un exploitant. Forcément, je peux être appelé à des trucs. Donc en son temps, j'ai expliqué à l'administration. Compte tenu, il y a ça, parce que le gouvernement est là, les charges seront augmentées. Donc, et puis, les moyens de production, je vois que ça pose problème. Donc, est-ce qu'il ne sera pas mieux de nous utiliser, de m'utiliser comme ça? De l'autre je leur ai dit, je suis disponible à être utilisé comme ça, pour que, en attendant que l'entreprise fasse bon Dieu merci, moi, je n'ai pas été nommé, j'ai refusé l'offre en son temps. Bon, Benika Fengedo,
d'autres ont été nommés. Donc, on nommait là comme l'État pour l'État. L'État avait averti l'administration d'Anta et que salaire ou entreprise qui a wari kunti saka saraka saraka mo trésor là. Le trésor a dit que non, ne ati barala, ni sarata niveau ménager ne fait aucune augmentation. Je continuerai à payer les gens sur cette base. Donc, au tirement ne fait que là, c'est des trucs normalement qui doivent être gérés. Mais ce qui doit être géré. Mais est-ce que Mogo Bebla Ruga Haga Konana Mogo Bioroni Savay? Non, c'est Mogo Mabla Haga Konana. C'est des trucs qui doivent être gérés par l'État. Parce qu'une administration, même là, même les Fengeke, oui. Même les Fengeke, c'est-à-dire les comportements de l'administration en temps. Administration des décisions d'Obo, aux décisions Mumbola. Ça, c'est entre eux et l'administration. Mais déjà qu'à Borakaba, à des moments, l'État va faire. Mais en son temps, on me gêlait qu'on a wakatimi revendication à Fengeba la fa à Warukasara. Parce que souvent, un syndicat, c'est l'analyse de l'environnement. Et puis, c'est une question de philosophie. Parce que nous, à notre niveau, au niveau de la section, on s'est dit que bon, pendant que l'État a effort fourni, car sera que pendant la cessation d'activité, s'il faut faire une autre pression supplémentaire pour dire qu'il faut faire des rappels pour ces trucs, nous, on préfère attendre à ce qu'on reprend. On préfère attendre à ce qu'on essouffle un peu pour que avec l'État quel chemin on peut trouver pour voir comment épuiser ces dossiers. Donc ça, c'était notre approche. an bɛ tɛrɛnko kuma de la n b'a dɔn k'a fɔ kayikaw na o labɛn ka ɲininkali kɛ Kulubali ne bɛ fɛ ka min faamuya bi maliyɛnw u yɛrɛ bolo jamana ɲɛmaa u yɛrɛ bɔra sa k'a fɔ tuma min na aw tɛ ka baara kɛ aw tun bɛ ka sara sisan aw bɛ ka baara kɛ aw bɛ ka sara mais bɛɛ la maliyɛnw bɛ min fɛ olu bɛ fɛ ka terrain de ye ka boli ka mɔgɔw ta o bɛ se ka kɛ cogo di bi anw dun b'a dɔn fana k'a fɔ wari min donna i yɛrɛ i y'a fɔ cogo min na wari min donna la aw t'o jate mais aw ye baara min kɛ pour que a ka se ka wuli parce que machine kɔrɔw don machine kuraw tɛ kɔrɔlenw de don bi aw bɛ ka mun de kɛ parce que ni mɔgɔ y'a lajɛ aw bɛ administration na aw yɛrɛ kɔni bɛ condition kɔnɔna na jɔyɔrɔ bɛ aw bolo baara yɔrɔ la aw bɛ taa baarayɔrɔ la don o don mais aw tagakun ye min ye n'o ye ka anw fana ka se ka an ka don an ka terrain kɔnɔ ka taa an ka kayi ka jɔ an ka babaro tun n'an ka bafulabew ni mayinaw la ka kasaro ninnu bɛɛ lajɛlen ni jiogariw kɛ anw tɛ ka taa an b'a kɛ cogo di sisan? Non, je pense que mɔgɔw ka an sama dugawu la. Vous savez que hier ma foi an bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la. Ça veut dire que on a l'espoir k'a fɔ an bɛ ka fɛn dɔ kɛ labɛn dɔw bɛ ka sabati pour que mɔgɔw ka se ka na terrain kɔnɔ rapidement. C'est fɛngɛ c'est pas que an bɛ jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min b'an bolo c'est à dire an bɛ sara fɛn min kɔrɔ sara mun dila an ma o ye pour que an ka se ka service rendre an ka se ka baara kɛ et on ne peut pas encourager k'a fɔ sara bɛ ka ta an dalen ka to so kɔnɔ donc ni machine fila min bɛ yen baara min kan ka kɛ ara i la toujours an bɛna ka o baaraw fɛngɛ kɛ pour que ka fɛɛrɛw tigɛ pour que wagati na a kana kɛ wagati jan ye kun mun de bɛ k'a bali yɛrɛ? Non, a balilen tɛ baaraw de bɛ sen na. M'a f'i ye n ko fɛngɛ la. A ye minɛn kuraw de san wa ou bien minɛn dɔw de tɛ ka sɔn wa ou bien mun de bɛ yen? Non, an bɛ ka arayi baaraw de kɛ. An m'a f'i ye dernièrement na c'est à dire an bɛ fɛn min f'i ye chemin de fer chaque phénomène c'est à dire fɛn o fɛn n'i ye kasara fɛn fɛn sɔrɔ chemin de fer kɔnɔna na chaque événement amène à nous poser, à nous questionner non seulement les travailleurs, à questionner aussi les systèmes. C'est-à-dire kasara mun nana n'a ye kasara mun nana a ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se ka éviter cogo di mun kan ka kɛ pour que an ka se ka fɛngɛ kɛ donc au questionnement i bɛna taa ye k'a fɔ o kasaraw ça va faire appel à beaucoup d'autres activités avant que i ka don fɛngɛ kɔnɔna na donc o activité u bɛ taa ka taa sɔrɔ dɔw bɛ se ka ye mɔgɔw kunda o activité o dɔw bɛ se ka taa ye baarakɛminɛn kunda donc o baara labɛn duguma labɛnni ninnu olu de bɛ sen na je pense que a labɛn tɔ an ɲɛ bɛ fɛn min taabolo la a labɛn tɔ fana man jan ten peut-être a ka ca ala fɛ don nataw ɲɛmaw kumatigiw bɛ se ka aw minnu bɛ Bamakɔ yan c'est vrai que aw ye administration ye aw bɛ ka baara kɛ ne ko an tɛmɛna gare mun na an natɔ ka bɔ Kayi kɔsa in na olu mɔgɔw don Kitakaw ale ni Mayinakaw ni a tɔ ni Bafulabekaw ni fɛnw olu est-ce que olu fana b'a la ani Djo gare mɔgɔ ninnu? Non, c'est à dire an bɛ fɛngɛ la tu sais que chemin de fer baara
Bamako tɛ quoi très généralement Bamako kɔni ye coordination dama ye sinon i bɛ baara de ye kungo kɔnɔna na vous n'avez pas vu qu'on est en train de dire que ko terrain tɛ ka boli n'i ye dɔw ɲininka dɔw b'a f'i ye ko depuis n'a bɔra le 24 la u ma machine yara i kan mais peut-être que n'i taara dɔw ɲininka ma ɲina u b'a fɔ a kunu an ye terrain dɔ ye gare kɔnɔ n'i ye dɔw ɲininka Bafulabe u b'a fɔ an ye terrain dɔ ye gare kɔnɔ donc o tagasegin ninnu tɛ se ka kɛ ka mɔgɔw to fɛngɛ la fo mɔgɔw ka ye o yɔrɔ la kelen baara min bɛ kɛ nɛgɛsira kan arayi kan o arayi tɛ Bamako kɔnɔna na o arayi bɛ dalen bɛ Bamako fo ka taa Kayi fo ka taa Diboli donc ça veut dire que o fɛn ninnu bɛɛ bɛ fana o baaramisɛnnin ninnu tɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ surtout an bɛ fɛngɛ min na an bɛ samiya donda min na o san kelen kelenninw commencé la ka na o fɛnw jɔlen n'an bɛ duguba ninnu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ ɲamaw tonnen bɛ arayiw kan yan ɲamaw tonnen bɛ fɛngɛw kan yan o baaramisɛnnin caman bɛ sen na sisan an bɛ ka mun fɛngɛ kɛ quoi. Ne ko Kulubali est-ce que jɔrɔna tɛ e yɛrɛ la bi parce que ne y'a ye kɔsa in na aw ka chemin de fer ma ba caman taara retraite la dɛ est-ce que aw yɛrɛ tɔ jama bɛ mɔgɔ 200 bɔ tuguni minnu n'u bolo mɛnna baara in na u caman bɛ yen u y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ bon u bɛ ka taa retraite la nɔrɔbilali ko ma jɔ mɔgɔw la sa minnu bɛ baara in na yen nka dɔw ni dɔnniyabaw bɛ ka taa retraite la dɛ est-ce que o bɛna na nɔgɔya aw bolo tuguni. Tout à fait an bɛ fɛngɛ min na a fɛnw ma nɔgɔ mais on fait confiance à la volonté des dirigeants qui sont avec nous. Au jour d'aujourd'hui, c'est Sopafer qui a la lourde mission de diriger cette opération. Sopafer a conscience k'a fɔ fɛngɛ la c'est-à-dire n'i nana k'i bɛ baara wuli mɔgɔw ɲɛ bɛ machines de la mɔgɔw ɲɛ bɛ fɛngɛw la mais les dirigeants ce n'est pas ça seulement ale bɛ taa mɔgɔw lajɛ c'est-à-dire compétence bɛ se ka fɛngɛ cogo jumɛn. Buba Jarabe mais fana Buba Sherjan ka Buba a ta fana taala sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la n'a kun taara fɛngɛ la i kelen tɛ c'est-à-dire fɛn dɔ a vrai dire an tombela politique dɔ de kɔnɔna na vous savez que concession ça a été très dur pour les chemins de fer très généralement les transferts de compétences a posé d'énormes problèmes. Il y a eu une rupture des transferts de compétences. Parce que l'opérateur a un problème, l'opérateur va venir, activité, on va le concerner, aller y focaliser au Damaka. Donc, or, les chemins de fer, c'est un art, c'est une formation continue. C'est-à-dire, souvent, tu vas voir, tu vas avec n'importe quel, tu as tous les diplômes du monde, mais tu n'as pas école comme mafia, comme cheminot fini, bogadima, à l'école là. Donc tu viens avec tes diplômes en Bible, chemin de fer, c'est au niveau chemin de fer que tu vas devenir cheminot. Bon, s'il y a une rupture de formation interne, donc forcément on va faire face à une rupture de compétences. Mais Dieu merci, au jour d'aujourd'hui, nous sommes, il y a l'ouverture sur d'autres réseaux. On voit qu'on est en très bonne communication, un très bon lien avec les autres réseaux pour voir que sur quel plan il faut relever les défis. Ce n'est pas un problème seulement au niveau du Mali, c'est presque dans tous les réseaux. Parce que le recrutement, ça se fait en masse. Jama chama o chemin de fer bita soro mogo chama de bita nyongo fe ku former nyongo fe bon tali la nimi ja mogo chama bita nyongo fe une fois que ni nyetu groupe de beta quoi groupe de beta et bien ta soro recrutement que par exemple ni trembo la groupe que l'enta ne va trouver que tu vas trouver que il y a des passages c'est le moment pour nous de saluer tous ces vieux. Lui aussi il a prévalu ses droits à la retraite cette année afin de segana fian bola Musa Keita ya non ale ni tienda o bekara kelen sa bebe segana fian bola fengala donc nous groupe nana groupe be bo wakati dola donc son groupe do fo ka soro groupe do labeni mi bolo malheureusement groupe laben ta matière et management de faire machine ko banabi moko ko banabi donc mais on est conscient ka fo a bebe a be fana fero be sena pour que a be ka se ka ñanabo inshallah on pourra y arriver. Fala be se ka nega juru labé 92 42 42 30 munu me fe ka ñiningali ke Brema Kulubali la yentem secrétaire général do Sopafer Konnana a joro fana ka bo sabula minye barake da ñe ale fana be barala minye barake la fana jigi fana aye pour que baraka se ka ke ka je ne ko ni belaw aw ye nge hakili jagabo munu ke ka teme ka compagnie pour que aray ko yere ka se ka ke ka nye na kun bara do baro do kun de la ka ke yentem re gwa korola la olu se ba tarami bon se ba on bebe en boulot se ba on bebe nyemo bolo parce que ami baro fa fe ba amba a partager ani nyemo ke on peut dire que ali nama fanye bon très généralement on est
on y force de proposition on de fɛnw tɔgɔ ta n'an ye fɛn dɔw ye an bɛna ye k'a fɔ an kun ye nin hakilina fɔ an ɲɛ b'o hakilina bɛɛ kan na raison pour laquelle an b'a a suit an b'a fɛn kɛ parce que an tɛ k'an bɛ fɛnw tɔgɔ ɲinina a kɛbaga ye jamana ɲɛmɔgɔ ye a kɛbaga ye société ɲɛmɔgɔ ye mais anw da ye ka hakilinaw fɛn kɛ sinon je pense qu'an bɛ proposition fɛn bɛɛ kɛ on remercie de passage surtout les dirigeants de SOPAFER t'a sɔrɔ an bɛ proposition fɛn fɛn kɛ baara nasira la ils prennent les propositions en compte ouais Maïga de bɛ inchallah de passage mo dogo k'ale fana tɛ sɛbɛnni fɛrɛ baarakɛla ye ko k'a na ni sɛbɛnni fɛrɛ baarakɛla ye ko pour que aw ka se ka baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ ou bien o tɛ kɛlɛ ɲɛnama ye de je pense que mɔgɔw ma fɛn dɔ faamuya tu sais que un cadre de conception il n'est pas fait pour un truc. C'est-à-dire qu'à c'est un cadre qui a toujours évolué dans les ministères des Transports. C'est un cadre qui a fait des formations ferroviaires, qui est vérifiable dans les grandes écoles maghrébiennes. Je pense que l'État ne va pas quand même nommer quelqu'un à ses postes sans faire quand même, sans avoir une base solide. Vous savez que à ti matin. Et puis, tu dois être jugé selon un résultat. Vous savez que Maïga a repris les chemins de fer dans des conditions très difficiles parce que être nommé DG dans une société entièrement à l'arrêt, ou parfois au courant est compté. Mais Dieu merci, au jour d'aujourd'hui, nous voyons que les liens sont éclairés. Et Dieu merci, nous voyons que les machines couramment seront. Il s'est débrouillé avec les travailleurs à quand même réparer des locomotives et à faire circuler plus de 90 trains en 6 mois. Il s'est quand même débrouillé à montrer à tout le monde que vraiment, dans les moyens de chemin de fer là, le chemin de fer est capable quand même de donner un résultat, de faire un truc. Ce qui est plus grave, c'est-à-dire, c'est des combats souvent inutiles. Pour dire que c'est-à-dire, il est malien au même titre, il est cadre malien au même titre que Trick. Il n'est pas dit que... Souracé de la Cana, ce n'est pas la première fois. Est-ce qu'on se pose, colonel Bouakoundéa, on se pose la question, est-ce que cheminot m'a délégué pour chemin de faire la Kata sur l'aéroport là? Est-ce que cheminot m'a pour chemin de faire la Kata sur le commandant là? Parce que son cadre malien, ou quand une fédération est éclatée, les gens sont finis, tous les cadres ne pouvaient pas être restés au chemin de fer. Cadres repartent là par l'État dans d'autres secteurs, et à d'autres là, ils ont donné de bons résultats. Et pour le moment, je pense que Maïga est en train de faire un résultat en fonction des moyens qui lui sont donnés, selon l'observation du syndicat, et que c'est un cadre du Mali. Donc, ni nana, tu donnes un résultat, tu ne donnes pas de résultats, on est là à dénoncer. Ayiwa, famille. Fala intara n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ nɛgɛjuru la 92 42 42 30 minnu b'a fɛ k'u da don an ka baro la ka ɲininkali kɛ. An y'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na n'o ye INTM ye yɛlɛma kɛra e yɛrɛ ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kow la kosɛbɛ sen kɔnkɛrɛ nin tɛmɛnen kɔfɛ ani kɔnkɛrɛ fana aw ka section syndicat national. Voilà. O ko o ka fisa dɛ. Bon, tout d'abord, c'est lié pour moi qu'à Boyamase que Kanyashi Tondeuma. Parce que ce qui est sûr, le syndicat ton, avec ce qui est de Kononana. Donc, à la nana que 14e congrès maintenu dans le syndicat national des transports, le 19 janvier, maison des aînés à Bamako. Oui, Danaya Dangan Kanta, que le syndicat national des transports du Mali, secrétaire général. Donc, au syndicat national où c'est qu'il y a un fait. Donc, en tant que congrès bala. On a danaya dans un ganfana quand il est câble département des revendications kala. Donc vraiment tondon ka danaya min danga mi do ka ala ka to anga se ko ka danaya sabati jikiya mun fana be nyamo kan ka danga mi do ka anga se ka nyamo ka jikiya minefa. Ayiwa terengoina anya ye ka fo adamna wakati aw ni fanga bawulila ngo kun kontana bere kun bolo ko tren se ka jo. Mais n'i ye terrain bola dɔ ɲininka olu b'a fɔ ko terrain wuli cogo yɛrɛ fɛ ko a tun bɛ se ka kɛ fana a bɛ jɔ ko parce que ko baara minnu tun kan ka kɛ o ma dafa aw tun kan ka se ka minɛnw sɔrɔ parce que n'i y'a jateminɛ terrain kunkolo fila min b'a bolo k'a bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka segin ko foyi t'aw bolo min bɛ kɛrɛfɛ ni problème kɛra sa ko bon an tagatɔ kayi taga in na ninnu sira kungo kɔnɔ ye aw yɛrɛ bɛɛ sira parce que aw bɛɛ délégation bɛɛ ORTM nin fɛ aw bɛɛ de tun b'a la aw bɛɛ de sira kungo kɔnɔ parce que machine wɛrɛ tun t'aw bolo munna machine wɛrɛ tɛ sɔrɔ. Oui, comme an ye fɛn min ɲɛf'i ye prévision bɛ ka machine wɛrɛw fɛngɛ kɛ mais à des moments ji bi don kɔ la dɔɔni dɔɔni c'est à dire an ye machine fila labɛn
fɛɛrɛw bɛ ka machine wɛrɛw labɛn fɛɛrɛw bɛ ka machine kuraw labɛn c'est-à-dire fɛɛrɛw bɛ ka machine kuraw ɲini je pense que état bɛ baara ba de la machine ko ni fɛngɛ ko la. Vous savez que la volonté de l'État, ce n'est pas de faire un chemin de fer comme ça. C'est-à-dire que tout le monde sait que les chemins de fer, ça à l'image des autres secteurs. Vous savez que là, c'est-à-dire les secteurs sont restés durant plusieurs années sans investissement conséquent. Donc à des moments là, il y a des c'est-à-dire il y a second down ou du bara pour que les résultats caillent. C'est comme présentement où le problème de l'énergie qu'on est en train de vivre. Nous jala ke bita chaya karsa nodo barakala nodo fenge nodo mais fin réalité fenge mi tu vas trouver que les certains secteurs sont restés sans investissement conséquent pendant plusieurs années et le sérieux problème a été que les secteurs ont été concédés c'est-à-dire adila kanyere chake dauma et souvent l'état a eu moins de regard sur ces secteurs c'est-à-dire oufle la ko donc au regard fana o kenyere chageda nunu fana ibado o eboshimolo o yake nganta nyine kasoro souvent o tatola yere o yefanga ke par exemple je prends l'exemple sur les chemins de fer be concédé wakati mi abeta concession na wakati mi c'était beaucoup de locomotives mais finalement concession beta jo wakati mi pratiquement il y avait 0 locomotive mais si pendant la concession il y avait un mécanisme de suivi et un mécanisme de contrôle fort de l'état peut-être qu'à bekunde halaki kabla do men nabe bokanga na fusoro donc finalement état bi kundo fenga fena beta soro a fulama de bi c'est-à-dire atita fo soro il va beta à 0 ou bien à moins donc son beta combo peut-être mo précis donc fin flaming mais option fla de kumambulo soit ame jo chemin de fer ama bara beke an sagoya be chemin de fer ama bara beke ka bampeu ame soro ka damine donc obina ke wakati de sangile ngote sans la côté soit mi mamulo amande buro noyi parce que an yere nyebe fengela on ye fɛngɛ min ye syndicat min ye permanemment anw ye syndicat de terrain ye an ka militants bɛ fɛngɛ ni fɛngɛ la mɔgɔ si tɛ yen ko n'i bɛ se k'a fɔ ko i ye voyage kelen kɛ ka bɔ Bamako ka taa Mayina ka bɔ fɛngɛ la c'est-à-dire i bɛ sɔn k'a fɔ c'est-à-dire i bɛ sɔn ka n'i nana i bɛ sɔn k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye vraiment hali ni terrain ngolo tɛ n'an bɛ se ka traction animal fɛngɛ kɛ samuru ninnu la terrain min na a ye so dɔw ɲini ka d'a ma an k'o siri fɛn wagon dɔ la an ka sama ka taa pour que an ka se ka mɔgɔw lafiya parce que pratiquement c'est localité ni terrain yɛrɛ tɛ moyen de transport foyi t'u bolo ni tala ka taa fonctionnaire sɔrɔ hinɛ b'i minɛ c'est-à-dire ni fonctionnaire min tɛ la ka taa i bɛ jɔrɔ n'a fɔra ko problème b'a bolo yan c'est un tas de problème a nako ka gɛlɛn ni tala ka taa population riveraine sɔrɔ mun yɛrɛ sigiyɔrɔ don pour que hali u ka se ka fura sɔrɔ tu vas voir que fo ka terrain de ta fo ka fɛngɛ kɛ c'est des difficultés donc avec les moyens du bord on a dit que il faut commencer petit à petit et puis il faut montrer aux décideurs que vraiment n'a ye fɛngɛ don a la il faut les rassurer k'a fɔ ni fɛn dɔ la a bɛ se ka baara donc c'est dans cette optique que an y'a daminɛ ni fɛngɛ ye comme an yɛrɛ kɔrɔkɛba tun b'o fɔ cogo min Sisolo ko ni i tile bɛɛ la donikɔrɔ ni ka sokɛya tile ma k'i ka damana kɛrɛkɛ dilan ka dilan donc je pense que an b'o fɛngɛ de la mais nin bɛɛ la aw yɛrɛ bɛ jalaki maa caman fɛ wa misali kɛrɛnkɛrɛnnen o sɔrɔla terrain wulilen na sɔnna billet parallèle taara ye o bɛ se ka kɛ cogo di hali n'a sɔrɔ an ma dugawu kɔni ye kosɛbɛ oui tout à fait aw y'o minɛ an y'a mɛn k'a ko kiri tun bɛ sen na fana comme on le dit jalaki tɛ ban fɛngɛ la c'est qui est sûr n'i bɛ fɛn min fɛngɛ la n'i y'a mɛn i bɛ jalaki i bɛ baara de kɔnɔna na baara kɔnɔna na filiw ni fɛngɛw bɛ se ka ye a la mais fɛn fɛn bɛ y'a la mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ fɛn fɛn bɛ y'a la baarakɛlaw yɛrɛ cɛsirilen don k'a kɛlɛ baarakɛlaw cɛsirilen don ka dɛmɛ don fɛngɛ la fɛn min yɛla biyeko la a dɔw kɛcogoya ma kɛ an fɛngɛ ye parce que c'est qui est sûr ni fɛn min dala comme dossier bɛ pendant dossier bɛ sariatigiw ɲɛkɔrɔ on ne veut pas trop se prononcer sur ces dossiers mais anw yɛrɛ ka dɛmɛba fɛngɛla la fɛn fɛn kɔlɔlɔ ye n'a bɛ taa se fɛngɛ ma i bɛna taa sɔrɔ a kɛlɛ bɛ daminɛ anw fɛ pour k'a ka se fangatigilakaw ma k'a yira k'a fɔ non an sigilen tɛ fɛngɛ la peut-être que billet parallèle pour connaître même que les billets est parallèle peut-être il faut être cheminot donc ça veut dire faut cheminot yɛrɛ ka dɛmɛ do ma pour que k'a fɔ billet est parallèle ça veut dire que quelqu'un quand même a osé dire que nin billet ma ɲi nin fɛngɛ ma ɲi pour que investigation ka se ka kɛ donc et o investigation au même au fɛngɛ kɛ je pense ça ne vient que du chemin de fer donc ça veut dire que les cheminots aussi sont là à veiller sur la bonne marche des trucs tiɲɛnikɛlaw bɛ se ka yan cɛ la mais quand même c'est l'occasion nous on a quand même dit à tous nos militants wagati min an bɛ taa campagne de sensibilisation na peut-être que je pense que ni kuma délégation na an ye fɛngɛba min kɛ Kayi où tout le monde était là-bas gouverneur ni fɛngɛ ni tun bɛ yen syndicats ye a ɲɛfɔ tɔnden bɛɛ lajɛlen ye vraiment ni mɔgɔ fɛn fɛn taali yɛrɛ sɔrɔ sira dɔ la i tɛna na se k'i jigida syndicat kan sira jɛngɛnen na k'a fɔ an bɛ se k'i dɛmɛ
mais fɛn bɛ yen n'i bɛ fɛnkɛ kɛla sira jɛlen kɔnɔna na an b'a essayer k'an seko bɛɛ lajɛlen kɛ pour que fɛnkɛ i lakana o kɔnɔna na c'est la raison pour laquelle anw yɛrɛ bɛ yan an ka mission fɔlɔ o de ye pratique fɛn bɛ yen n'a bɛ fɛnkɛ k'a kɛlɛ parce que baarada fɛn n'a fɛnkɛ la ni mi jija a tort ou bien a raison a jalaki fɔlɔ bɛ taa bin baarakɛlaw kan chemin de fer jɔli bɛɛ i bɛna taa ye k'a fɔ n'a fɔra chemin de fer jɔla fɛn min fɔ a bɛ fɔ baarakɛlaw mais réellement est-ce que si on questionne vraiment sérieusement le système, est-ce que c'est les travailleurs seulement? Je pense que la responsabilité est largement partagée. On est en train de comprendre que vraiment c'est un manque d'investissement durant plusieurs années et c'est un manque de suivi du secteur. Voilà. Et c'est un manque de suivi des opérations et c'est un manque de suivi du secteur par les décideurs. An ye dɔ kɛ kuma na a bɛɛ tɛ se ka fɔ su in na an b'a tɔ to parce que min ye waati wɛrɛ an ka se k'i sɔrɔ ka ɲininkali wɛrɛw kɛ parce que terrain na wuli bi kɔfɛ an b'a dɔn n'Ala sɔnna a ma terrain na wuli fɛɛrɛw ni dabalona tigɛ kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani jigisigi kuma jumɛn b'i bolo maa minnu bɛ i yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan baarakɛlaw fonctionnaires ni fɛnw bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen hali bi an ka mɔgɔ dɔ nomena ka taga Bafulabe bɛ yen k'a ka taa polisiso la yen bon a kɔni ko ko ni terrain kun bɛ yen ko nin kun ko n bɛ teliya olu n'u ɲɔgɔnna ani maa minnu sigilen don ka terrain kɔnɔ hali bi k'a fɔ ko jigi b'a kan parce que mobili ni avion ninnu se tɛ bɛɛ ye ka taa Kayi Kayi yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ de ye terrain ye. Ka se kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo tout d'abord permettez-moi de saluer les autorités de Bafulabe parce que i b'a dɔn le 24 novembre terrain incident min fɛnkɛ kɛla vraiment autorité de Bafulabe i b'a dɔn k'a fɔ ko u hakili bɛ terrain na science tenante il y a eu un rideau de secours dans les premières heures ka se ka opération bɛɛ nɔgɔya ka taa commandant la kala ka taa juge la kala ka taa gendarmerie la kala ka taa dɔgɔtɔrɔ la kala ka taa surasi kunda c'est-à-dire fɛn bɛɛ sera ka fɛngɛ on remercie très bien k'a fɔ ka na se gouverneur n'a ka jama on remercie l'ensemble de ces autorités régionales donc an b'a fɔ fɛngɛ ninnu baarakɛlaw kɔni bɛ u se bɛɛ lajɛlen kɛ ani courage ni détermination min tun bɛ ɲɔgɔn na avant la reprise o courage n'o détermination kelen de b'an na sisan pour que ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ an kan ka hakɛ min kɛ k'o kɛ pour que ɲɛmɔgɔw ka se ka terrain wulili boloda wagati nataw la ala tɛna kɛ fɛngɛ ye an b'a f'u ye terrain u k'u jigi d'a kan terrain ma tunu wa terrain fana tɛ tunu abada tant que cheminot ma tunu arayi kun bɛ san 100 et an ɲɛ bɛ volonté politique min na mɔgɔw la san 100 wɛrɛ anw b'a to génération wɛrɛ bɛna arayi baro kɛ san 100 anw kɔfɛ yan donc an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna gɛlɛya ninnu a bɛ ka surunya a bɔda la parce que le plus difficile c'est la volonté politique. Et l'autre côté, c'est l'engagement des travailleurs. Les travailleurs sont engagés. L'administration est engagée. Je ne vois pas des raisons pour lesquelles nous n'avons pas fait la fin de quoi. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i Kulubali bi ye juma ye a n'a programme chargé la cogo cogo i y'a timɛ ka na an ka kɛnɛ kan an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna an b'an na ɲɔgɔn sɔrɔ an kɔni ka dugawu ye baara ka ɲɛ aw bolo baarakɛyɔrɔ in na parce que yɔrɔba don dɛ c'est historique. Ni ye semaine fer ta kuma o tuma n'i donna terrain kɔnɔ i mana se yɔrɔ la i hakili bɛ jigin koba dɔ la Ala y'a da Coupe du Mali Kayikaw ye Coupe du Mali ta san min terrain de y'a to ni maa caman taara coupe in nɔfɛ dɛ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka terrain wuli falaye ninnu fana ka se ka t'u ka dugu la ten tɔ anw segukaw kɔni bɛ taa ka na don o don Ala ka dugu ɲuman ɲɛ sini n'Ala sɔnna a ma Korema Gabɔnkaw olu b'an bolo yan midi waati min mana b'o la fana an n'o da tulo kan Burama Kulubali k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ka UNTM baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ min ye Segali ye n'o ye Yakuba Katile ka fana fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ sisan ko bi ta an b'o jɔ yan a k'an bɛn sini.